Ambalima bamanan kameno malikono ani maliko ka nga fulini wali mando obeka taw kelengele na bela jele ma foyan fa usikoro la ka fonyana ako bismillah ka bi bamanan kuna fulini sawlum keno kono mimina wala li chamage awi maliki barew ani jenfa were barew la anga jamana kuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ale togola ani aka yamariya konnana Mali jamana jonjon dibaga ngana grand chancelier des ordres nationaux ale wali nyumando jonjonta kadi Mamadou Nama Keita ma directeur national des routes ni o Mali jamana sirako onyemoy kadaka chesiri bara nyumauna Mali jamana aka décoration kene sigira 5 ka ben jumadu jouer kalo kili duru de ma kuluba Mamadou Nama Keita balma siraw ateri siraw ni ajenyu u bela jelen kumbe kene inkono wala saka sekani wati dumai ka lateme akasi bela jelen haklila bada Mamadou Ben Cherif Ousmane ani aka jatala Seydou Nyari olude kumbe no Cherif la jabarani sotogola usera kan sama femununa anga jeyango o sere anyo fe jamana ka wali ɲumandon jala dilen filɛ mɔgɔ min ma mɔgɔ dɔw mun kan ka ladege ka sababu kɛ ɲumanya kɛbaga don wa a furadama a ka wulikajɔ bɛnnen don Mali jamana ka ɲɛta siraw sabatili ma o de y'a to bonyamasegin jala mun dira ma teri sira barima sira jɛɲɔgɔn sira bɛɛ lajɛlen y'a kanu i ka Mamadou Nama Keita ka bonyamasegin jala dili seriya sereyaw fana kɛra a dɔnbagaw fɛ kɛnɛ in ka nisɔndiya tun bɛ k'a sababu kɛ ɲuman dogobaga ye so ye bon mɔgɔ min dogora bi Mamadou Nama Keita vraiment ne bɛ se k'a dɔ f'a ye parce que vraiment an nana ɲɔgɔn fɛ direction la depuis 2000 a ye concours kɛ an y'a sɔrɔ ɲɔgɔn fɛ depuis 2000 an bɛ ɲɔgɔn fɛ vraiment barakɛla don vraiment il est compétent a bɛ mɔgɔ fɛ aussi a b'a ka barakɛla lamɛn et vraiment il est très serviable aussi a bɛ mɔgɔ bonya a ye nin sɔrɔ quoi vraiment a m'a sɔrɔ comme ça gansan mais baara de y'a ko a to a ka vraiment ni décoration nin sɔrɔ vraiment nin ye waleya min bɛ jamanaden bɛ nisɔndiya kama sɔrɔ ni jamana bɛ a den ɲumanw décorer a den ɲumanw a bɛ jɔnjɔn d'olu ma o bɛ baara kɛ dusu don maa tɔw la vraiment o nisɔndiyaba de b'anw na bi parce que a dogolen tɛ maliyɛn si la k'a fɔ nin cɛba in ye cɛ min ye jamana in kɔnɔ miiriya ɲumantigi don hakilila ɲumantigi don baarakɛla don mais n ye secrétaire min ye depuis que n ye cɛ nin dɔn n y'a dɔn ni baara de baara min don a bɛ se ka daminɛ 7 heures e de bɛ décourager ka taga fo 21 heures 22 heures b'a sɔrɔ baara kelen na baara min don fana i tɛ bɔ yɔrɔ si ka na k'i bɛ n'a ɲininka n'a tɛ o résultat d'i ma n ye secrétaire kalan de kɛ mais bi n b'a f'i ye ko ni ingénieur y'a sen da yɔrɔ yɔrɔ ala ni Nama Keita den Mamadou Nama Keita directeur national des routes ne bɛ n sen da ye parce que n'i ye baarakɛla ɲuman sɔrɔ i ye patron ɲuman sɔrɔ i ye directeur ɲuman sɔrɔ n'i yɛrɛ kɛra mɔgɔ ɲuman ye i b'i cultiver a kɛrɛfɛ nisɔndiyaw minnu b'a la a y'olu lase médaille d'honneur bonyamasegin jala don a ko a b'ale ka baara de kɔrɔ don ka nikura fiyɛ ale ka cɛsiriw la yiribali baaraw la an ka jamana kɔnɔ nin jɔnjɔn min dira ne b'a a ta bi n b'a fɔ fɔlɔ ne kelen ka jɔnjɔn tɛ ne ni mɔgɔw de bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ n'aw taara ne ka bureau la sanga ni wagati bɛɛ a b'a sɔrɔ n ka bureau lankolon don mais ne bɛ se k'a fɔ an bɛ baara min kɛ a ka bon ni Mali baarada presque a bɛɛ ta ye mais o directeur ka bureau n'i ye o lankolon in sanga ni wagati bɛɛ la a dun k'a fɔ ko baara bɛ ka kɛ ka ɲɛ i ni mɔgɔw de bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ minnu jɛyalen don ye tilennen don ye k'u bɛ baara kɛ i b'a fɔ o k'a kɛ cogo min donc ka o foli lase n baarakɛɲɔgɔn ma nin bonyamasegin jala mun dilen filɛ nin a ma Mamadou Nama Keita y'a yira k'a fɔ ale kelen ka bonya tɛ ale baarakɛɲɔgɔn bɛɛ ka bonya don a labanna ka hakilinatigɛ di jamana ɲɛmɔgɔw ma k'a fɔ a bilala danaya mina mun kɔnɔ a falen na to ni baarabaw kɛlen foli min bɛ lase ɲɛmɔgɔw ma ka daminɛ président de la république la ka na se n ka ministre ma parce que a balala ne la ko nin jɔnjɔn nin mais a y'a yira a fɔ n'i bɛ an bɛ baara la ja a lakodɔnnen don k'a fɔ ko an bɛ baara la bon hali mɔgɔ min bɛ baara kɛ ka ɲɛ k'a fɔ ko ɲɛmɔgɔw k'a lakodɔn k'a fɔ ko jɔngo la aw bɛ baara la diɲɛlatigɛ bɛ yɔrɔ min na bi hali o ma nɔgɔn bilen dɛ donc ne an ka jamana ɲɛmɔgɔw y'o reconnaître an ye o fɔlen an tɛ se ka o fɔ o la an bɛ dugawu de k'u ye ka a fɔ halisa
jamana ta fanga ala ka don an ka se ka kɛ misaliya toujours mun bɛɛ ma man ka fɔ an man tuguni ka fɔ ko ninnu tun bɛ tan mais o tilara ka kɛ tan wa inshallah fana an b'o o layilo de ye. Baaraw kun cɛra ni photo ta ye balima sira tere sira jɛɲɔgɔn sira bɛɛ lajɛlen tun nisɔn ka di. Groupement professionnel des agences de communication GEPAC ni o ye Mali agence de communication olu ka jɛkulu ye an b'a ladɔnniya k'a fɔ u ka sigiba assemblée générale o ta ko 9nan baaraw kɛra ka bɛn jumadon ma conseil national du patronat na Bamako Amdalaye ACI kɔnɔna na danaya taara ka da Sidi Daɲogo de kan ale bɛna kɛ jɛkulu ɲɛmɔgɔ ye san 3 de kɔnɔna na an b'a ladɔnniya k'a fɔ a ka baara bolodalen olu bɛna na ɲɛsin u ka jɛkulu yɛrɛ hakilinaw olu sinsinni ma walasa u ka baara bɛ se ka kɛ sariya ani danayaw bɛɛ lajɛlen labatoli kɔnɔ cogoya min na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ kunnafoniko minisiri ka fara kɛnyɛrɛ ye o cakɛdaw ɲɛnabɔliko minisiri ma olu tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na walasa ka se ka Mali jamana ka kelenɲɔgɔnya yira jɛkulu in na an ka jɛ an ka jɛkulu in ɲɛmɔgɔ kura ka dantigɛliw lamɛn. An ye baara dɔw kɛ an ka mandat tɛmɛlen olu baaraw ye résultats dɔw di mais n'an kan k'o résultats appliquer donc an bɛna baara kura min kɛ o bɛna basé o de kan surtout pour que k'an ka acquis ka se k'u sɛbɛntiya ka se k'u lasewa ka se k'u lata yɔrɔ jan pour que an ka mɔgɔw bɛɛ k'a ye k'a fɔ que a tɛ papier kan bilen mais a bɛ terrain ala kumabaw ye d'abord ka pour que ka publicité kɛ Mali la condition kuraw b'a la pour que i ka se ka baara kɛ f'i ka se baara sena b'a la i bɛ se baara min na o bɛ jateminɛ i bɛ yɔrɔ min na o bɛ jateminɛ pour que a kana kɛ baara informel ye bilen a ka kɛ entreprise ka baara ye mɔgɔ mun bɛ baara kɔnɔ olu ka sécuriser u ka dɔn ko n'u nana baara la u tɛ baara précaire la mais u bɛ baara min na u bɛ se ka fɛn sɔrɔ a la u bɛ se ka fɛn ɲɛnama sɔrɔ a la mais u bɛ se ka baara kɛ hakilisigi kɔnɔ donc o la an ka clients an ka partenaires Mali ɲɛmɔgɔw u b'a dɔn ko ninnu ka domaine na mɔgɔ mun b'a kɔnɔ danaya mɔgɔw don mɔgɔ n'u bɛ se ka baara kɛ médiaw u k'a dɔn k'u ni agence bɛ se ka baara kɛ parce que agence entreprise sérieuxlenw don u bɛ baara kɛ n'u ye engagement min ta u b'a respecter n'u ye bon de commande min signé u b'a sara wa u ka se ka kɛ sababu ye ka musaka caman mobiliser publicité domaine na n'o bɛ acteur bɛɛ profiter cogo min. An ka laseli nata ni ala y'o jira na an bɛna GEPAC ka baaraw nun doni o sigi kɛnɛ bɔ ka jira aw la adamadenya dɛmɛtɔ min ni o bɛ wele ko ONG Anda Tiers Monde ale ye lajalifɛnw ta ka kalanminɛnw ani saniya kɛminɛnw k'olu ta k'o di Kalabankɔrɔ o commune écoleden jolenw ma minnu ni olu ka dɔnniw kankuralen don kalanden tɔw ta sanfɛ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ a dili kɛnɛ sigira sen kan ka bɛn jumadon de ma juillet kalo tile 5 Kalabankɔrɔ o kapu kɔnɔna na baara bolodali min ni a projet bɛ wele ko son choix à elle ale ɲɛma muso ni o ye a coordinatrice ye o tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na ka fara sigida in o mɔgɔ caman kan fɛn minnu sɔrɔla Fatumata Yaya Kani ani a ka jatala Daramani Male fɛ an ka jɛ an ka olu lajɛ. Kalabankɔrɔ kalansow olu kalandenw na ɲumanw sugantira ka bonyamasegin kɛ u ye ka bɔ ONG Enda Tiers Monde yɔrɔ la a bɛ ti jɔ sɛfawari miliyɔn 2 n'a nɔ kan fɛn na n'i ye dɛmɛ in yɛrɛ ta k'a lajɛ fɛn bɛ tali kɛ écoleden sagiw kan ka se bikiw ma kayew bɛ o la ka se saniya minɛn caman wɛrɛw ma minnu ni musolakaw mago bɛ jɔ o la coton hygiénique b'o la ani eau de javel boîtiw nisɔndiya bonyana kosɛbɛ ni kalanden ninnu bolo. Nisɔndiya min bɛ ne na tiɲɛ yɛrɛ la nisɔndiyara fo k'a dama tɛmɛ u ye mun k'an ye a diyara n ye a bɛnna an ma parce que anw yɛrɛ ka laɲini de ye halisa u ka dɔ fara kan pour que courage ka don an na. Nin dɛmɛ min a bɔra ka kɛ kɛnyɛrɛ jɛkulu fɛ ni o ye Enda Tiers Monde ye min ni o sɔrɔla projet tɔgɔ la ni o bɛ wele ko son choix à elle projet in yɛrɛ ka laɲini ti dɔwɛrɛ ye o de ye ka se ka faamuyali caman di denmansaw ma minnu ni olu bɛ tali kɛ denmisɛnninw ka hakɛw kan walasa ka se ka denmisɛnninw ka furu joona kɛlɛ minnu ni u si ma se furu ye cogo min na musomanin ka kalan ka se ka fangaba sɔrɔ. Bari an y'a ye denmisɛnninw ti kalan kɛ n'an ye ninnu di denmisɛnnin dɔ minnu ma minnu ye kalanba kɛ ani minnu bɛ k'an dɛmɛ ni baara in na parce que an bɛ denmisɛnninw choisir an t'u choisir an kun fɛ an ka leader de club ninnu an y'a kɛ école la minnu ye première de la classe ye an b'olu de choisir donc a ka kan n'u bɛ ka baara kɛ école la u bɛ ka anw ka projet son choix dɛmɛ walasa communauté ka kunnafoni sɔrɔ kalanbaliya ko kan denmisɛnninw tɛ taa école la ani furu joona ko kan o ye pour que ka keleya don denmisɛnninw ni ɲɔgɔn cɛ o la kalan bɛ se ka sabati école la.
donc an nana Kalabankoro ya 2017 la a bɛ ban 2020 ma ka d'an ye an ka taa ɲɛfɛ son choix nana mun de kama son choix ye nalen de ye ka se ka musow yiriwa ka jamana yɛrɛ yiriwa ka communauté yiriwa ka musow dɛmɛ u ka se ka denmisɛnninw tɔpɔtɔ u ka se k'u ka kalan wariw sara denmisɛnninw bɛ yɛlɛla bɔlɔnna bila min na u ka dabila masaw k'u denw dɔn denw ka masaw dɔn. Ni lajɛrɛ min ni a kɛra sababu ye kulu min ni o sigilen don kalansow labaarali ma ni o ye comité de gestion scolaire ye ka se Kalabankoro marabagaw ma maires ni dugutigiw ani Kalabankoro kapu ɲɛmaw fara ɲɔgɔn kan a tare la kosɛbɛ u fɛ u bɛɛ ye u ka nisɔndiyaw yira ka sanga ni Enda Chairman ka jɛɲɔgɔnya baaraw ye min ni o bɛ ka nɔ bila bi Kalabankoro commune kɔnɔna na. Bɛ fɔ Enda Chairman de a ka continuer nin fɛ bon a tɛ se Kalaban mais n'a continuera fɛ a b'a to mɔgɔw b'a faamu parce que n'a tora ka kɛ u ye u b'a faamu n'u y'a faamu bon u yɛrɛ bɛ se hali ni a ma d'u ma u yɛrɛ bɛ se k'a ɲini sisan mais pour que i ka se ka fɛn ɲini faut que i k'a nafa dɔn. Donc an bɛ foli de di Enda Chairman ma parce que a bɛ kɛ sababu ye ka faamuya di an ka écoleden ninnu bɛɛ ma. Gɛlɛya si tɛ an ni Enda cɛ gɛlɛya si t'an ni ɲɔgɔn cɛ c'est pourquoi n'u nana chaque fois an bɛ conseiller kelen bila u ka bolo kan ale n'u bɛ baaraw bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ donc ni fɛn bɛ yen ni min ni école tɛ taa ɲɔgɔn fɛ an yɛrɛ b'a fɔ a ni école tɛ taa ɲɔgɔn fɛ ni min ni école bɛ taa ɲɔgɔn fɛ an b'a fɔ u bɛ continuer o fɛ. Mais depuis a daminɛna kɔni an ma fɛn ye a kɔnɔna an bɛ se k'a fɔ ko min ni école taabolow tɛ ɲɔgɔn fɛ. Donc dagura min bɛ n bolo ka ɲɛsin ekɔlidenw ma ni masaw ma o de ye Enda mɔgɔw bɛ formation na fɛn min kan kojugu tɛ a kun de ye denmisɛnninw bɛ se ka to surtout musomaninw u bɛ se ka kalan kɛ cogo min na donc fo ka se u ka balikuyali ma n'u balikuyara tuma min na u bɛ se ka don furu la ou bien a ka fɔ k'u tɛ don furu la mais a ka to u ka balikuya u ka kalan kɛ fɛnɛ. Enda mɔgɔw ye fɛn dɔw former a kama relais dɔw former a kama donc olu de bɛ kɛ relais ye denw ni denmansaw cɛ masaw fana ka kɛ faamuyali kɛbaga ye denw fana ka kɛ fɛn ye mɔgɔ minnu bɛ masaw bonya. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin dɛmɛ min kɛlen filɛ ka ɲɛsin Kalabankoro commune ma ni nin y'a ta ko filanan ye kalanden musolaka 30 o de garisigɛ donna a la. Alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansar Sifilaka minnu ni olu bi sanfɛ kalansow kɔnɔ ani duguma kalansow kɔnɔna na ni u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jɛkulu kelen kɔnɔ ko collectif des Ansar en milieu scolaire et universitaire an b'a ladɔnniya k'a fɔ olu tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnnen o ta ko sabanan o ɲɛnamayara u yɛrɛ ye don min tɔgɔda k'o kɛrɛnkɛrɛn ko journée de l'étudiant Ansar o don in a ɲɛnamayara sira camanw kan i n'a fɔ komi conférence ani dolantiw a kɛra ka bɛn jumadon de ma FM poste la ni o ye dɔgɔtɔrɔya sanfɛ kalanso ye Alhamidu Badini ani a ka jatala Baba Keita olu de kɛra baara in seereya ye Serifila Jabarinso tɔgɔ la u sera k'an sama fɛn minnu na an ka jɛ an k'o lajɛ. Collectif des Ansar en milieu universitaire et scolaire o ye Ansaru lakɔlidenw ka jɛkulu ye mun sigila sen kan kabini san 2011 u ka wulikajɔ bɛɛlen don mun ma o de ye k'u jɛniyɔrɔ fin diinɛ dɛmɛli la ani ka bolodi ɲɔgɔn sabati u yɛrɛ kalanden damaw ni ɲɔgɔn cɛ kalan binankun kan. Hakilina min nana ni jɛkulu in yɛrɛ sigilen n'o a b'a kalama cogo min na n'an ko k'an bɛ sigi collectif des Ansar o ye Ansar Dine de Ansar Dine min n'o o bɛ baara kɛ an karamɔgɔ nɔfɛ o bolofara min bɛ lycéew ni universitéw la an y'o de bon an ka laɲini tɛ foyi ye silamɛya yɛrɛ tiɲɛ a bɛ se ka faamu cogo min na mɔgɔw bolo. Silamɛya faamunen kɔfɛ komi silamɛya laɲini an bɛɛ bɛ se ka balo diɲɛ na yan nɔ hɛrɛ la lafiya la ka sɔrɔ si ma don si gasi la an ka laɲini belebeleba dɔw ye ka dɛmɛ don an balimaw ma i n'a fɔ an ka baara bolodalenw na an bɛ wajuliw kɛ san kɔnɔ yaasa mɔgɔ bɛ se u ka diinɛ faamu o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ jolidiw boloda yaasa mɔgɔ minnu mago bɛ joli la dɔgɔtɔrɔsow la gratuitement an bɛ jolidiw kɛ o kɔfɛ an yɛrɛ kalanden ɲɔgɔn minnu bɛ yen n'an bɛ olu ni sanfɛ kilasiw cɛ an bɛ dɛmɛ d'u ma ni cours de soutien ye an b'o cours de soutien kɛ lycéew la komi n'a fɔ an b'a kɛ universitéw la cogo min na. u ka nin wulikajɔ bɛ Ansaru kalandenw tɔgɔ la don ko fɔ ni nin y'a ta ko sabanan ye o kadara kɔnɔ fɛn min ye conférence ye o boloda la waasa ka ɲɛfɔli kɛ kalandenw ye furu kunkan jɔyɔrɔ min b'a la silamɛya diinɛ kɔnɔ o baara bɛɛ tɔgɔ da la maa mun na o de ye Fatumata Zaharaw ye n'ale ye kira denmuso mandi ye. Ni ye ɲininka ko mun de la an ye mariage choisi comme thème an m'a ye dɔrɔn an y'a jateminɛ an bɛ milieu universitaire de kɔnɔna na a ka ca Ala fɛ caman bɛ k'i ban furu ma ko fo n ka tila kalan na
an dun ka kalan filɛ b'a daminɛ prémaranɛ la fo 8e de san 8 kalan de don donc a ka ca Ala fɛ caman bɛ ban furu ma ka u bɛ an ka ɲɛnɛmaya ko bila furu ɲɛ ka sɔrɔ faamuyabaliya de don quoi an ye min faamu dɔrɔn caman tɛ furu yɛrɛ valeur ale ni muso min bɛ furu kɔnɔ valeur bɛ cogo di ale ni mɔgɔ min tola muso ganaya la donc o de kama an y'a kanu bi an ka conférence in thème kɛ mariage ye. Kalanden minnu ye tali kɛ nin sigi la u k'u ye faamuya jɔnjɔn sɔrɔ Seydat Zeinabu Kone ka laseliw la furu kun kan. Mali alisilamɛ diinɛ dɛmɛtɔn Ansaru caman kun bɛ nin kɛnɛ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka musokɔrɔba ɲuman Ayise Sangare n'ale ye kɛnɛ in denba ye wa alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ma ɲɛma don musokunda Mali jamana kɔnɔ. San o san dɔ bɛ k'a fara kan mais fɛn tɛ k'a bɔ a la donc o nisɔndiya ani o bonya o de b'an bolo commune 3 kɔnɔna na yan donc école ninnu an b'u fo kosɛbɛ k'u waleɲuman dɔn nin kɛnɛ in ɲɛnamayali la san o san u bɛ nin kɛnɛ in sigi donc président tɔgɔyala a bɔra k'an kɛ bɔ ka foli de kɛ u ye u ka nin baara ɲuman in na k'a ɲini Ala fɛ Ala kɛ nin taa ɲɛ Ala kɛ barika don u ka laɲiniw la. An filɛ denmisɛnninw ka kɛnɛ de kan ne n'o ye médecine mɔgɔw denmisɛnninw ye bon u sera an ma ka bonya d'an kan ka nin kɛnɛ in ka denbaya ta k'a di ne nin kɔmɔgɔw ma k'u fo k'u barika da kɛnɛ in a dibaga ka ca n'u ye ne ni n ka mɔgɔw de ta ka kɛnɛ in bonya d'an kan an b'u fo k'u barika da k'a ɲini Ala fɛ sijan ani kɛnɛya labanko ɲuman Ala k'o d'u ma u bi kalan min na nin k'a ɲini Masa Rahamani fɛ Ala ka barika don u ka kalan na ya Rabbi Ala ka barika don u ka kalan na kalan in k'a kɛ k'a ban pewu denmisɛnnin ninnu bɛɛ ka jɔyɔrɔ sɔrɔ walahi an b'o ɲini Ala k'o nɔgɔya denmisɛnnin ninnu ye. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Mali alisilamɛ diinɛ dɛmɛtɔn Ansaru lakɔlidenw tɔgɔladon kadara la ni nin y'a ta ko sabanan ye baara caman bolo dalen don fɛ i n'a fɔ dolanta wa fɛn min wajulu kɛnɛ belebele o na ɲɛnɛmaya karamɔgɔ Badara Usman Ali Aidara fɛ n'ale ye an fa n'an karamɔgɔ a Seyid Sherif Usman Madani Aidara dencɛ ye. O de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lasɔrɔ Musa Fɔnba ka sɔrɔlenw don. Jumadonya in juillet kalo tile 5 n'o bɛ bɛn jumakun 20 ma Algérie jamana kɔnɔ Algérie ka denw b'a fɛ ka bɔ ka fa bɛɛ lajɛlen kɛ senɔ ye bawo a bɛ ka bɛn ni Algérikaw ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔli sankunbɛn ɲaɲaninw fɛnɛ ye wele dan bɛ jamana denw ma fangasinamatɔnw ni denmisɛnninw fɛ barisabu ka d'a kan u b'a fɛ u jɔyɔrɔ ka bonya n'a ma ɲa ko yɛlɛma bɛ don jamana maracogo la ni jama dandɛmɛ sera ka ɲɔgɔn sɔrɔ bɔlɔ kɔnɔ a na kɛ sababu ye ka surasi fanga sira bawo surasi fanga de bɛ ka jamana labaara bi sirasiya ɲɛmaaba de ye a diyagoya ko wasabulo filanan ka na ɲɛmaya la jamana ɲɛma Abdel Aziz Bouteflika diyagoya jiginnen kɔfɛ ka bɔ fanga na tarata nata juillet kalo tile 9 o wasabulo ɲɛma min kɛra furanjɔrɔ fanga ɲɛma ye surasi ɲɛma fɛ ale fɛnɛ ka kumaw bi dafa dakuruɲɛ kelen Algérie jamana sariya sunba kungɛnkun de ka nin ji ɲɛ sigi ka fɔ ni fanga kɛra yɛlɛmafɛn ye wale kelen ni jamana ɲɛma kɛra nin jogo in ye sira min kan ka minɛ ka jamana latile o si kun ma ɲɛ sigi Algérie jamana sariya sunba kɔnɔ n'o ye constitution ye wa juru bɛ jamana caman na ka sabu kɛ o jamana sariya sunba ka dɔgɔ min gɛnmɛ ka nin na ɲɔna ɲɛsigi min dɔnnen don jamana ɲɛma ma na bana ka taa se tile hakɛ dɔ la minisiri ɲɛma bi bila a nɔ na nka n'a kɛra k'a dɛsɛra k'a ye fanga bila wale kelen ko dabama ka wele sera a ma wasabulo dɔ ɲɛma bi bila a nɔ na le 60 ka kalata labɛn nka o si de ma kɛ Algérie ta in na Algérie ka denw de sina ka ban jamana ɲɛma a n'a nɔfɛma bɛɛ lajɛlen la o de kɛmɛ gɛrɛndɛ ye bawo jamana sariya sunba ti ɲɛfɔli kɛ o kan juillet kalo tile 9 wasabulo filanan ɲɛma ale fɛnɛ ka kumaw bi dafa o kumana Algérie ka denw f'u ka fɛɛrɛ dɔ sɔrɔ o la o de kosɔn denmisɛnninw ko olu minnu ye wulikajɔ daminɛ fɔ ka na laban nin jogo in na u t'a fɛ u ka bolo bɔ a la ni furanjɔrɔ fanga kɔni ma ɲa k'a bɛ labɛn wale kelen Algérie latilen jogo n'a ma ɲa k'a bɛ daminɛ u ka y'a kɛnɛ kan o y'u ka laɲini ye surasiya ɲɛmaaba b'a fɛ kalata ka labɛn teliya la wasabulo ɲɛma min fɛnɛ n'a kɛmɛ k'o bila furanjɔrɔ fanga ɲɛmaya la o fɛnɛ ka laɲini y'o ye nka yɛlɛma bi don jamana sariya sunba de fɔlɔ la ka sɔrɔ ka se kalata ma wa bɛɛ ma se ka kɛ o kan fangasinamatɔ ɲɛma dɔw ni forobatɔ ɲɛma dɔw kɔni bɛ ɲɔgɔn ɲɛw la u kan ka se ka dɔnse minnu da nka denmisɛnninw y'a jira k'a fɔ ni kalata k'a bɛ labɛn nin kuma in na hakili tɛ se ka don yɔrɔ sɔrɔ a kɔnɔ k'a sabu kɛ danayabaliya ye Abdel Aziz Bouteflika nɔfɛmaw tɔ bɛɛ o dɔ kana na jamana ɲɛmaya la bawo o tɛ denmisɛnninw fɛ koyi.
Konowarikaw ka jamana ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ laɲini min kɛra farafina tɔnba Union africaine ka bolofara fɛ bolofara min ɲɛsin bɛ hadamadenya hakɛ lapasali ma u k'a ma ko Cour africaine des droits de l'homme et des peuples k'a fɔ yɛlɛma ka don kalata labɛnni jɛkulu commission électorale indépendante CEI la ko yɛlɛma in kɛra wa bi taa n'a ye wasadenw ɲɛkɔrɔ wasadenw ka don bala fangasiнаmatɔn kɔni y'a yira k'a fɔ hali bi olu ma yɛlɛma ye kalata labɛnni jɛkulu kura in na o kumana ko olu bɛ labɛn kɛ u na wuli ka jɔ caya min bɛ se k'a to hali bi u ka laɲini ye min ye kalata labɛnni jɛkulu yɛlɛmanjugu la a ka kɛ o ye juillet kalo tile 4 fangasiнаmatɔn 27 ɲɔgɔn na farala ɲɔgɔn kan u ni Arikona Bɛdiye ka fanga ɲinindɔ PDCI ka taa se wasaden jɛkulu dɔw ma ka ɲɔgɔn ɲɛ boloda u kan ka labɛn minnu kɛ ka se ka ko ini kɛli bali jamana ɲɛmaw bolo nka jamana ɲɛmaw kɔni y'a yira k'a fɔ olu ye yɛlɛma min don jamana kalata labɛnni jɛkulu kɔnɔ o ye maa 15 a bɛ bɛn o ma o maa 15 saba ye jamana ɲɛmayaso ka maa dilen ye saba ye fangasiнаmatɔnw ka maa dilen ye 6 ye forobatɔ ɲɛmaw ka maa dilen ye 1 ye jamana kiiritigɛlaw ka jɛkulu ka maa dilen ye jamana ɲɛma fɛnɛ bi maa 1 di ministre min ɲɛsin bɛ jamana kɔnɔna koɲɛw ɲɛnabɔli ma o fɛnɛ bi maa 1 di maa bi dafa maa 10 ani maa 5 la nka fangasiнаmatɔnw y'a jira k'a fɔ bɛrɛ tɛ mugu ni yari cɛ danfara t'a ni kɔrɔlen ni ɲɔgɔn cɛ min ma bɛ fangasiнаmatɔn ɲɛmaw ma fana ko kɔsa in na jamana ɲɛmaw n'a mɛ a jira k'a fɔ jamana lakodɔn sɛbɛnkura min kan ka di mɔgɔw ma k'i bi dalasi 1000 bɔ walasa i k'a sɔrɔ k'a dabɔkun de ye sɛgɛnbaatɔw minnu bɛ Konowari ka denw na olu tɛna n'u yɛrɛ bila wari bɔli la ka taa jamana lakodɔn sɛbɛn ta carte d'identité dalasi 1000 ko n'o ma kɛ olu tɛna se k'u tɔgɔ sɛbɛn jamana kalata sɛbɛnba kan olu na senbɔ kalata la ko jamana ɲɛmaw ka bɛnbɛn tigɛlen fɛnɛ y'o ye. Guinée Bissau ka jamana ɲɛma ni o ye José Mario Vaz ye ale min ka kumaw dafara jamana ɲɛmaya la a ye farafina tile bɛ yanba jamana 15 communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO ka laɲini kɛ bawo don min dilen kun do a mɔ ko yan'o cɛ a ka kɛ n'a ma kɛ Guinée Bissau na dulo CEDEAO fɛ u k'a ma ko ultimatum a kɛra ka bɛn n'o ye Aristide Gomes ale kɛra minisiri ɲɛma ye o kun ye José Mario Vaz fɛnɛ ka laɲini ye bawo a ti jɛn n'a ye fiyewu a ka fanga ɲini dɔnkɔrɔ a gwɛna ka bɔ min na a ka minisiri ɲɛma nɔfɛ minisiri ɲɛma min n'a y'o bila Domingo Simões Pereira o ka segin ka na k'a ka minisiri ɲɛma ye hali n'o y'a sɔrɔla k'a fɔ PAIGC ye maa fanba sɔrɔ wasadensigi kalataw la nka hali n'a ɲɛnama kɔni kɛra Aristide Gomes ye minisiri ɲɛmaya la minisiri tɔ fanba bɛɛ kɔni bɛ kɛ PAIGC fanga ɲini dɔndenw ye José Mario Vaz farafina tile bi yanfa jamana 15 ka tɔ CEDEAO kun ye laɲini filanan min fɛnɛ kɛ ko ka jamana tɔgɔla kiiri ɲɛma procureur général kura Cewko a ye sariya se ta ni k'o fɛnɛ sigi Ladislau Clemente Fernando Ambassa ale kɛra jamana tɔgɔla kiiri ɲɛmaba ye wa ale bɛ to jɔyɔrɔ in na fo ka taa se jamana ɲɛma kura sigili ma a bilara maa min nɔna o ye Bakari Biayi ye o wulila ka bɔ a jɔyɔrɔ la ka sabu kɛ o ni jamana wasadenw bɔra ɲɔgɔn kɔ juin kalo tile 29 ale de kun y'a jira k'a fɔ wasabulon ɲɛma ka minɛ ka sabu kɛ a ka fanga ɲinindɔ ni o ye PAIGC ye o kun y'a jira k'a fɔ José Mario Vaz jamana ɲɛma ka kumaw dafara jamana ɲɛmaya la juin kalo tile 23 o kumana jamana sariya sunba kɛmɛ ka fɛn min fɔ furanjɔrɔ fanga bɛ labɛn wasabulon ɲɛma fɛ o bi co k'a nɔ na o kɔrɔfɔ in de kuma bɛɛ procureur général jamana tɔgɔla kiiri ɲɛma mɔ n'a ko ko ka wasabulon ɲɛma minɛ n'a ma ɲa k'a fɔ o ko fɛnɛ kɛ man di CEDEAO ko k'a lajɛ walasa PAIGC min ni jamana ɲɛma José Mario Vaz ti ɲɔgɔn kan fɔ u ka se ka ɲɔgɔn kan fɔ procureur général in ka wuli ka bɔ a nɔ na ka na ni maa kura ye o de nani filɛ nin ye José Mario Vaz jamana ɲɛma bɛ to a nɔ na jamana ɲɛmaya la nka ti sɛ dabɔ ji la bilen ale kɔni da bɛ kɛ n bɛ jamana ɲɛmaya la ye nka baara tɔ bɛɛ bɛ kɛ gouvernement fɛ olu ni wasabulon ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa se jamana ɲɛma kura sigili ma. Suisse jamana kɔnɔ a kɛn bɛ degunba ye Suisse ma ɲɛmaw ma Camerounikaw ka jamana ɲɛma Paul Biya dan bɛ dunanjigiso dɔ la ye Camerounika denw de taa bɛ fa bɛɛ lajɛlen kɛ senɔ ye a ka dunanjigiso in da la ka jira k'a fɔ tɔɔrɔ o tɔɔrɔ bɛ Cameroun jamana denw ka ko Paul Biya jamana ɲɛma nɔ don u ti jɛn n'a ye wa dan bɛ dunanjigiso min kɔnɔ Suisse a musaka ka bon jamana fɛnɛ ma a kɛra sababu ye
Polebia a ka lakana tigilama minnu b'a dafɛ n'o ye garde du corps ye olu ni Cameroun ka denw jarakara ɲɔgɔn na kunnafoni dila dɔ fɛnɛ bɛ k'i pɛtɛ u dafɛ ko kunnafoni ɲini danb'a yɛrɛ ye bɔnɛ jiginna o ka lakana tigilamaw fɛ o de kosɔn Polebia ka lakana jɛkulu maa ninnu welela Suisse bɔgɔ jeninen kan ni u ka kiiriw jatigɛ k'a jira k'a fɔ u jakira nka u ti datugu u kama ko sursi wa Suisse yɛrɛ jamana kɔnɔ bi duguba in na Genève a ka gɛlɛ farafina jamana ɲɛmaa ka t'i da ye ko bɔtigi kalamɔ san in daminɛ na Abdel Aziz Bouteflika fɛnɛ tan kun b'i da ye jamanadenw taara cogo cɛ a dala ye Suisse jamana don bilama a kɛmɛ surunadi donba ye Cameroun ka denw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ maa minnu ye anglais fɔlaw ye anglais fɔmayɔrɔ la olu ni Polebia ka fanga bɛ ɲɔgɔn na ko f'u k'u yɛrɛ ta ka kɛ u dama jamana ye faalibaw bɛ ka kɛ ye Suisse jamana kɛmɛ k'i yɛrɛ kɛ surunani donba ye n'a fɔra ko e kan ka kuma maa minnu ni ɲɔgɔn cɛ ko kelen na b'a da e fɛ yen fo jamanadenw mina mankan ti o dalen dala e surunani donba ka dugukolo kan i bi laban ka filɛ ni ɲɛ wɛrɛ ye min tɛ danaya ɲɛ ye o de kosɔn Suissekaw y'a yira k'a fɔ Polebia ka da olu kɔni ka dunanjigiso in kɔnɔ k'a kɛn bɛ bonya degunnen y'u mɔ kɛnyɛrɛ dɛmɛnikɛ jɛkulu minnu cɛsiri bɛ farafinama ɲɛmaw ka dunkojuguyaw ɲɛɲinini na k'u dɔn o dɔ y'a yira k'a fɔ yɔrɔ in tɛ Polebia mɔ dunan ye k'a sabu kɛ a ye san 30 ani san 7 min kɛ fanga na Cameroun ko ni k'i bɛ sanw jati bɔ k'i b'a ye k'a fɔ san 4 ani tila ɲɔgɔn na a y'o bɛɛ kɛ jamana kɔ kan wa fanba kɛra nin dagabana dunanjigiso in de la Genève kɛnyɛrɛ dɛmɛnikɛ jɛkulu in y'a jira fana k'a fɔ a dan bɛ dunanjigiso min na dolari wari dalasi 40,000 don su kelen Cameroun ka denw ko k'o ti k'u Cameroun ni nafolo la. Sudan jamanadenw yɛrɛ dama bɛ ɲini bɛn fɔla bawo farafina tɔnba Union Africaine ka surunani donba ni Ethiopie jamana ministri ɲɛma do a sera ka fɔ ka bɛɛ do Sudan zurasi ɲɛmaw ni forobatɔ ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ sebere ka dugu jɛ juma juillet kalo tile 5 la fanga bɛ tila u ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na o ɲɛfɔra Faranjɛrɔ fanga labara jɛkulu ni u kama ko conseil souverain o min sigili ko kun gwɛlɛyara n'o taara laban faalibaw la forobatɔ ɲɛmaw kanubaw la bɛnsira ka k'a kan conseil souverain kɔnɔ Faranjɛrɔ fanga bɛɛ ka maa duuru bi y'a kɔnɔ fɛn min dora sa min kan ka hakɛ min kɛ a ɲɛmaya la bawo ɲɛmaya in a bɛ falen u ni ɲɔgɔn cɛ kunnafoni dɔw bɛ ka jira k'a fɔ ni maa bɛ ka ɲɛmaya ka bɔ forobatɔ ɲɛmaw la a bɛ kɛ maa ye maa min ye surasiya kɛ ka tɛmɛ o kɔrɔ ye surasi kɔrɔ n'a kɛra bɔfɛn ye surasi ɲɛmaw la maa min bɛ k'i yɛrɛ kɛ Faranjɛrɔ fanga ɲɛmaa ye bi Abdel Fattah al-Burhani a n'a ko ye jɛkulu dɔ fana bɛna sigi min bɛna wasadenw nɔ nabila ko conseil législatif nka fo k'a sɔrɔla conseil souverain cokora fɔlɔ gouvernement kɔnɔbaw bɛ kɛ maaw ye minnu tɛ fanga ɲinindɔnw na baara ɲɛdɔnma ŋanaw do u k'u ma ko technocrates bɛn kɛra ka min fɛnɛ ka sigi senfɛ o ye forobatɔ ɲɛmaw nɔfɛmaw minnu sɛbɛkɔrɔ bɔrɔndɔra juin kalo daminɛ surasiw ka jɛkulu dɔ fɛ sɛgɛsɛgɛliw ka kɛ janko maa minnu kɛra kɛbaw ye u bɛɛ ka wele k'u bila bɔgɔ jeninen ka surasiw la jɛn kɛra n'o ye. O de bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma in ye kunnafoni di so ɲɛmɔgɔso fɛ k'a lase aw ma aw ni ce aw ka ɲɛmadalu la lasili nata ni ala ma basi wɛrɛ kɛ aw ni Musa Fɔnba bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ ni ala sɔnna k'o jira aw ni anw na.